Alors, ne tɔgɔ ye de l'état civil Mamadou Diarra, mais n dɔnnen tɔgɔ min na o de ye Araskebe Mali Fɛsirege commission d'organisation minnu bɛ jɛkulu min bɛ ni baara bɛɛ labɛn ne ye o ɲɛma dankan ye ni ala sɔnna Mali Fɛsirege hakilina nana Bob Marley ka bangeli février kalo tile 6 san 1945 Jamaïque kɔnɔ ni a y'a sɔrɔ Bob Marley tun bɛ an cɛla a farikolo la ɲinan tun bɛ kɛ ale san 77 nka malheureusement Bob Marley kɔni tɛ an cɛla a farikolo la mais arasa ko ten maba tɛ sa a bɛ suma yɛlɛma nka maa caman bɛ an cɛla olu kɔni salen don mais u bɛ ka tagama an ci la ka da kan nafa tɛ u ka ɲɛnamaya la an bolo donc a ɲinan tun bɛ kɛ a san 72 mais ale kɔni t'an tu la arasa tɛ saya fɛti kɛ arasa bɛ bange de fɛtili kɛ et c'est pourquoi aujourd'hui ɲinan ye a san 17 san 17 san o san tasibila de bɛ kɛ ni ka ɲɛsin Bob Marley ma pas parce que Bob Marley a cɛ ka ɲi pas parce que a ye fɛn dɔ kɛ mais parce que a ye fɛn min to an bolo ni o ye hakilina ye a fɛn min to an bolo ni o ye a ka seko ni a ka dɔnko ye a fɛn min to an bolo ni o ye bilasirali ye et c'est pourquoi san o san tasibila bɛ kɛ ni ka ɲɛsin Bob Marley ma ɲinan ta bilalen hukumu kɔnɔ o de ye unité nationale enjeu et perspective keleya ka da ka bɛ maliden bɛɛ mago bɛ o keleya de la k'a ye kulikoro seku mopti maliden mana kɛ mali fan o fan maliden bɛɛ mago bɛ nin ka da ka bɛ garantie min an kan u ma dogo diɲɛma si la et c'est pourquoi aujourd'hui Mali Fɛsirege la an ko unité nationale ne bɛ nin ne bɛ ɲɛfɛ an k'o bɛɛ to yen c'est pourquoi ɲinan ta bila hukumu kɔnɔ ɲɛbila baara de tun ye bi ni o ye système d'ouverture ye ni bi baara bɛ banna sini juma ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ match amical belebele la fɛn min arasa musomanw ye ale ni ortɛ musow olu fana bɛna dɔrɔnciba kɛ ni o bɛɛ banna su fɛ projection de film na kɛ film ni o ye ja ye an bɛn'o yira min bɛ kuma Gondwana kan film titre o ye ni o acteur principal yɛrɛ ye DJ Awadi ye mais ni o baara bɛɛ banna o bɛ kuma min kan o ye États-Unis d'Afrique ko farafinna ka fara ɲɔgɔn kan farafin kɛ kelen ni o banna sound system min kɛ ni o ye arasa wajulu ye ne yɛrɛ Araskebe imam ne bɛ na wajulu fana kɛ maa wɛrɛ bɛ fara ne kan ka wajulu kɛ ka kuma maaw ye arasa kan ka kuma mɔgɔw ye Bob Marley kan ni o baara bɛɛ fana banna tuguni sibiridon an bɛna baara bɛɛ kuncɛ ni concert live ye showba o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 an bɛ segin a kan ka segin a kan ɲinan baara bɛ daminɛ 20h bi ka da kan artiste 23 ni o ye dɔnkilidalaw ye olu de bɔra diɲɛ kɔ kan ka na fara an kan Burkina Côte d'Ivoire Sénégal Mauritanie wala Nigeria yɔrɔ caman u bɛna fara an kan ɲinan pour que baara in an ka se ka a kɛ arasta sugu o de tɔgɔ de ye arasta sugu ka da arasta tɛ sɔn mɔgɔbolo baara ma arasta tɛ sɔn jɔnmaya ma o de y'a to arasta y'u dege bololafɛn dilanw na fɛn misɛnninw k'olu dilan k'a feere k'u bolo ɲini a la a sɔrɔ ka dɔgɔ nka u bɛ o préféré ni ka taa baara kɛ maa wɛrɛ bolo arasta sugu de don san o san b'o kɛ